bugoran somo nyena o te ci sama kumbo ble mam bugo mesulo o yeba sebe ko wasambe haka ja folin tanu amaka ngere kanyasi foso jama kelen la bela jelema watina kalo dona ka fako bien tene février kalo kleta an woro sam bafla muga an woro amalo dona kuna fonda madobe amena munu tagadi oma agba man kan kuna funun kono horo gumu kono amalo dona ka fo mimi talige bama ci jagulu tigala maw bikoni ama jaw bolo chukosila bima jaw bolo bikara doye domu bama ci jagulu era no ba lakale tarakulo ba lakale zanana wa lakale jiyama e ka fo kunu tuma don kulu kunte malekele wa utuke maleka kuma te malidioma wa oba fo kunu tuma don fon fen be wele ko mali kulu kunto kewaka kadaga baramin kerula bi ama dugu mana nyadimi no kuna diminte okuna fonu odo ba yamoreya ikado amita buguni gofi buguni marabolo kono bi bamachi tikeli wali tigala maw uyera e bi sogmadena nega kanyeta ani duru kana bla nega kanyeta an worola ngade bi sogma klela uy munun kay rodola ogumun kono kuna fonu nalensi anga fintikela koma jamunu ngumegu yera yira okumegu yera yira de kafako oluga kambe na laban okumegu ore kemoyi ogumun kono arme kono jignuka ina fa ko sankise wala min kan doka udaruka haglika tamato nofe o kala sababu yi ikado nga fo bi u defati bakonta kanyesi ikado nga fo arme mali kono ma boga daga buguni marabolo kono u fanfa ngono ngumbe no sira o kofe ayrana ka fo u bella jelingwani u yera tata chuko dola boka daga fa mo min dawkan amadu ko mashila amba fo kwal sisan ko alaka do fara alme fangaka ni fanga bakili alaka ka milari arme bolo okuna fono de banya moria amita nyira soro mimi talike douanza marabolo kono nantara douanza kerengere ma ka beni bikardo in fanay kun kardo arme wuliga jo sabati kerengere ma yoromu amba fama ko bamara modi aleni ina jata fani o marabolo kono nalbe douanza région kono ka benin kardo nye kunu armée momoni walo sigisenga ka wulika jo sabati antu yalla sawa ko armée bi opération no la abi dogo kumbo bi opération kurade siglen armée bolo opération me nu ya kele bolo yelama ka kele sen yelama ka nyama tagadi anga nyama bawma ogum kono ka benin Sadio Camara alega stratégie le général ay stratégie kuramununta kanyesi bamachi wale tigala moma o momonu kono ikadu nga fo douanza marabolo kono kunu tieni badona bamachi kuna boka daka wiela silike ka lase jamana do ma ko bela jeli nga don ka fo bamara modi marabolo kono katase ina jata fan marabolo kono bamachi koni ou neutraliser la kosebe avec succès ou neutraliser la era de fokata foku neutraliser la fon ngoni kumbora kene kan kayre ka fo ko analeno nyinni nena asima sekatu segini bli abela jele nga segini ko kon bano oro gumun kono gubil la ruta bela jele ko beka don mi wati mina fo bi arme wuli ga jomina kune libre circulation mesaka na chukomina dunga boga seka no ga chukomina ore arme ka fere am domina fo bi o fere no wuli ga jo ore sabatira seya douanza marabolo kono kanyesi jati ka boleti kala mo makasuku ka baraw ka nyongere tukomina am domina fo bi an kuna fo musoro general Abdurrahman Chami ka ben kun kardo yi ikado ale willa ki jo février kalo kletan duru kana yera soro alizeri jamana kono kerengera ma alize fabala kadaka baranyoga min kan ngateme uni ayesi jamana nyogonche kado nga fo klefla tama o dubina kay ntene aleni ikado nga fo trata o kobe kunche wala ayirana ka fo ambala jele ngato ayesi peplu ko ambeka to anga masake ko mona min dantige kamin lanyana maya baro be kene oye okuna fo nkelengo na ikado nga fo Mali ale code minier kurata kerengerema conseil des ministres tamalena kayira ka fo permun dira madoma no bitalige berg goldula aleni société weraw 100 ans luloni ko feno o kanga seka anga sanu baraw
ka yɛlɛma cogo min na fɛn b'a to malidenw ka sanu a ka se ka mana Mali ɲɛ a ka mana malidenw ɲɛ Mali ka se k'i yɛrɛ sɔrɔ a ka dugujugu nafolotigiya la cogo min na k'a di mɔɔ ma mɔɔ minnu n'u bɛ se ka baaraw kɛ o kɛra sababu ye u ye contrat kɔni di ninnu ma u ka exploiter 100 ans lolɔnikaw fɛ yen nɔ jamana b'a ta la cogo min jamanadenw b'u ta la cogo min na baaraw bɛ tɛmɛ ni o baara tɛmɛsen siraw ye an ye kunnafoni min sɔrɔ o hukumu kelen kɔnɔ an b'a lɔdɔnya k'a fɔ indikaw fɛ yen nɔ olu ye laɲini kɛ k'a yira k'a fɔ u mago bɛ avion de combat 31 bɔyango la n'o bɛ tali kɛ Rafale Marine n'o ye Rafale M ye i ka dɔn k'a fɔ u y'o laɲini kɛ o hukumu kelen kɔnɔ o y'a yira k'a fɔ n'u nana ka na fara i ka dɔn k'a fɔ u ka 26 dɔ u kun y'o laɲini kabini avril kalo san 2025 kɔnɔna na o laɲiniw kɔfɛ olu kɔni approuvé la o kɛra u ta ye an bɛ don min na fɔ bi nin waati in na n'i y'a ta ka jateminɛ ni jamana kɔnɔ u y'a yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ avion b'u bolokɔrɔ n'o ye Rafale M ye a bɛ t'i jɔ 57 bɔyango la an bɛ don min na fɔ bi min bɛ ka flotter u ka yɔrɔ ni ɲɔgɔn cɛ o kɔfɛ i ka dɔn k'a fɔ Rafale appareil wɛrɛ minnu b'u bolo o bɛ t'i jɔ 41 bɔyango la an bɛ waati min na fɔ bi min bɛ ka sababu ye ka se k'u ka marabolo ka bɛɛ lajɛlen lakana cogo min na fɛn b'a to u ka se ka bɔ degun kɔnɔ ani wulikajɔ min kan ka kɛ ka ɲɛsin u ma o wulikajɔ olu ka se ka da ɲɛnamaya ka ko dansira kan cogo min na u nana laseli min kɔni kɛ an bɛ don min na fɔ bi n'an bɔra yen an bɛ taa an yɛrɛ sɔrɔ Kim Jong-un ale kɔni ye laseliw kɛ k'a yira k'a fɔ a ka soldat minnu bɛ yen nɔ k'a fɔ k'u kun minɛlen don Kursk marabolo kɔnɔ olu kɔni bilala olu y'u ka kantigiya sɔrɔ i ka dɔn k'a fɔ n'o bɛ i ka dɔn Kori tile bɛ yan fan fɛ o hukumu kelen kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ n'i y'a ta ka jateminɛ musée mun jɔra k'a dédié u ka soldat minnu bɛ yen nɔ k'a fɔ ko u ye wulikajɔ sabati ka se ka dugu kɔni bɔ bolo la n'o y'u ka marabolo ye Kursk o marabolo bɔ bolo la o kɛra sababu ye u ye tasibila kɛ ka ɲɛsin o finitigilakaw ma o hukumu kelen kɔnɔ o y'a yira k'a fɔ ko nin finitigilakaw kɔni jɔyɔrɔba dira u ma ka d'a kan u kɛra sababu ye ka se ka nin kɔnba kofɔlenw k'a gagner an bɛ don min na fɔ bi fɛn b'a to u ka yɛrɛma hɔrɔnya u bɛ se ka segin u yɛrɛ ma cogo min na u nana ka na o baaraw kɔni sigi sen kan ka o laseliw kɔni k'o kɛ ka ɲɛsin mɔgɔw ma fɛn b'a to jamanadenw yɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ k'u bɛ baara min na ani fana wulikajɔ min n'o sabatilen n'o bolo o baaraw o ka se ka da ɲɛnamaya kɛnɛ kan cogo min na u nana ka na o kunnafoniw u y'o ta o di mɔgɔ ma ka d'a kan sini ma sinikɛnɛ ma degun ni gɛlɛya min kan ka u sɔrɔ u nana ka na o baaraw k'o bɛɛ lajɛlen ka o ɲɛfɔ cogo min na laadiriya kɔnɔ fɛn b'a to jamanadenw bɛ se k'u yɛrɛ sɔrɔ cogo min na ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ k'u ka finitigilakaw bɛ wulikajɔ min na ka ɲɛsin i ka dɔn k'a fɔ Kore ma i ka dɔn k'a fɔ u ka masakɛ Kim Jong ale nana ka na ni laseliw bɛɛ lajɛlen ta ka ɲɛsin u ka jamanadenw ma halisa n'an seginna ka na Mali finitigilakaw ka kibaruya kɔnɔ an b'a lɔdɔnya k'a fɔ min bɛ tali kɛ Général Fambuke Kamara ale min ye commandant min ɲɛsinnen don opération min n'an b'a fɔ o ma ko Fugakɛnɛ a y'a yira k'a fɔ ko bi k'u ye wulikajɔ sabati kɛrɛnkɛrɛnma Mali taji donniko la min bɛ tali kɛ an ka carburant ye minnu kan ka don citerne 100 kɔ bɔyango n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko Bamaci wale tigilamɔgɔw tun bɛ fɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka dankari kɛ o la o hukumu kɔnɔ u kɔni ye fɛɛrɛw tigɛ ka se ka doniw ka tajiw bɛɛ lajɛlen nɔgɔya la k'a sɔrɔ gɛlɛya ma finitigilaka maa si sɔrɔ wa maa si ni ma to a la tajiw kɔni donna nɔgɔya la cogo min na Général Fambuke Kamara a nana ka na o kunnafoniw ka olu kɔni di an ma laadiriya kɔnɔna na o hukumu kelen kɔnɔ n'an nana kunnafoni kɔnɔ an b'a lɔdɔnya k'a fɔ Mali armée ka wulikajɔ kɔnɔ u ye yɔrɔ dɔw kɔni repéré ka yira k'a fɔ ko Bamaci jɛkulu u kun bɛ ka to ka ye yɔrɔ mun na nin waati in na opération kɔni jiginna o bɛɛ lajɛlen na ka se ka o baaraw ka o ɲɔngiri kɛrɛnkɛrɛnma min bɛ tali kɛ n'i y'a ta ka jateminɛ armée ka wulikajɔw la i ka dɔn k'a fɔ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛlen don sen kan opération bɛ ka boloda an ka marabolo minnu kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ don o don o kɔni o ye Segu marabolo kɔnɔ ka taa se Sikaso marabolo kɔnɔ Kayi marabolo kɔnɔ Mopti marabolo Gawo marabolo kɔnɔ ka taa se i ka dɔn k'a fɔ an ka burusi kɔnɔ dugu caman fɛɛrɛw bɛ ka tigɛ su ani tile fɛn b'a to Bamaci wale tigilamɔgɔw bɛ wulikajɔ min na u ka baaraw ka se ka dansira kan cogo min na o waati kelen na ani maa minnu fana bɛ bandiya la siraw kan ka se ka kariw ka sira tigɛ kariw la o baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ sen na ka se ka olu kɔni bololafɛnw ka kisi ka du yɛrɛ ma cogo min na jamanadenw ni jamana bololafɛn bɛɛ lajɛlen bɛ kisi cogo min ka kɛ jamanadenw ta ye o waati kelen na o y'a yira k'a fɔ hali otage minnu bɛ yen nɔ k'a fɔ ko u kun minɛlen don jatigɛwale tigilamɔgɔw bolo i ka dɔn o fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen tigɛra o otage kelen la bɛɛ lajɛlen libéré la olu bɛɛ lajɛlen jabala sɔrɔ nɔgɔya la o waati kelen na k'u b'a ladɔnniya k'a fɔ ko n'i y'a ta ka jateminɛ maa dɔw tun bɛ yen nɔ olu tun ye zon de ye kɛrɛnkɛrɛnma Sebabugu marabolo kɔnɔ u tun bɛ ka taa sira tigɛ mɔgɔw la u ka dɔn autoroute ban bɛ yen nɔ
o hukumu kelen kɔnɔ o y'a yɛrɛ k'a fɔ nin waati in na fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen tigɛla o maa kofɔlen minnu bɛ yen nɔ olu ka danaya dalen kɔfɛ finitigilakaw kan finitigilakaw kɔni ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka se ka ni maa kofɔlenw ka baara bɛɛ lajɛlen k'a dan sira kan an bɛ waati min na fɔ bi fɛn b'a to wulikajɔ kura minnu n'o bɛna sabati u bolo o baaraw olu ka se ka dan sira kan cogo min na u nana ka na o laseliw kɔni kɛ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma o hukumu kelen kɔnɔ an bɛ kunnafoniw kuncɛ k'a ladɔnniya k'a fɔ n'i y'a taga jateminɛ kalo damadɔ tɛmɛnen kɔfɛ an ka lakana tigilamɔgɔw ka kɛnɛyasoba min bɛ ka jɔ Banankɔrɔni o baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni o nana ka na se a kuncɛyɔrɔ la n'i y'a taga jateminɛ balontan terrain 14 Bɔyanko o fana nana ka na kuncɛ o hukumu kelen kɔnɔ o y'a yɛrɛ k'a fɔ ni i y'a jateminɛ nin bɛɛ lajɛlen na fɛɛrɛw ni dabali min tigɛra armée Mali fɛ kɛrɛnkɛrɛnma farafinna tilebiyanfan na an bɛ se k'a fɔ dakuruɲɛ kelen na ko o maa tɛ yen nɔ maa minnu bɛ se ka nin baaraw ɲɔgɔnna kɛ i n'a fɔ armée Mali ye wulikajɔ min sabati fɛn b'a to ka se ka dugu bɔ bolola ka jamana bɔ bolola ani jamana fan bɛɛ lajɛlen na k'a bɛɛ lajɛlen ko ka jɛ an bɛ waati min na fɔ bi bawo ka d'a kan opération kura min sigira u bolo sen kan o de ye fɛn b'a to jɛya bɛ se ka na cogo min na ka dugu bɛɛ lajɛlen furan ka jɛya ka dɔn k'a fɔ o fɛɛrɛ n'o dabali o de nana ka na da ɲɛnamaya fɛn min bɛ tali kɛ armée Mali yɛrɛ ka wulikajɔ kɔnɔna na ni bɛ dan sigi ka bi kunnafoni na an ye minnu sɔrɔ ka di aw ma ladira kɔnɔ ni ala ma basi wɛrɛ kɛ wula in na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan kunnafoni kura minnu bɛ yen nɔ ka dɔn k'a fɔ an b'olu ta k'o di aw ma ladira kɔnɔ an b'a fɔ ko Nɔsi Media jaw a ka partager fɛn b'a to jaw bɛ se ka se u seyɔrɔ la cogo min na an b'a fɔ a bɛɛ lajɛlen ko aw ni ce aw ka lajɛliko ɲuman na aw kan bɛ kunnafoni di kɛnɛ ɲɔgɔn wɛrɛ kan sukuran